Ambalma actuel media jabarani filebagaw Mali kono ani Mali ko kan foli ni tanmi awye ama fakaw bisimila aga dogon kibaru keneka bakurubaw file Sedao jamana nyamaw ye fara ɲɔgɔn kan kɛ ka damne utikalo kiletani 7 ka taa bila kiletani 8 na akarakaw fe yaasa fɛrɛ bɛ se ka kɛ cogo min na kana ni basigi Niger kaw fe abe walawalali sɔrɔ ni dogon kibaru ina Samine mana fereli kanunen do kosɔbɛ samiya waati la ka da kan maa caman b'a san mun bɛ kɛ sababu ye ni a feerebagaw bɛ tɔnɔ caman sɔrɔ abe walawalali sɔrɔ ni dogon kibaru ina Ina fɔ an kun y'a fɔ cogo min na bakurubaw la samiya ye waati ye mun na samine mana kanunen do kosɔbɛ bɛɛ kan ka yala n'a ta ye ka da kan san bɛ se ka na tuma bɛɛ nka o waati kelen de la an b'a ye k'a fɔ bolimafɛn senfilatigiw bɛ yala ka sɔrɔ u ka sanbɔgɔ mana t'u bolo samiya ye waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye fana mun na a feerebagaw bɛ tɔnɔ caman sɔrɔ a la an ka jɛ an ka nana Kadija Kone ka sɔrɔlenw lajɛ Ni samiya wagati in na sanji minɛ fini kɛn bɛ fɛn mototigiw tɛ se ka ɲɛ mun kɔ Bamako sanji fanga bonyali b'a to mototigiw ani sennamatigiw bɛɛ bɛ sanji minɛ mana san yaasa sanji kana o ɲigi san mana na u bɛ sɔrɔ Bamako fan 14 bɛɛ lajɛlen na n'u ka sanji minɛ manaw ye yaasa a sanbagaw kana dɛsɛ yɔrɔ la yɔrɔ min na u kan ka a san i n'a fɔ Monsieur Jara n'ale y'a sanbaga dɔ ye nana sanji minɛ san effectivement ni san wulila ka sɔrɔ i bɛ circulation na n'i y'a don a b'i protéger fɛn minnu b'i poche kɔnɔ i ka téléphone ani i ka pièce a b'u protéger mais n'o t'e bolo sa tu es obligé i b'i isoler yɔrɔ dɔ la k'i mɔsɔn ka sɔrɔ a t'o bɛɛ kunbɔ quoi donc directement i bɛ compter i ka ci fɛ c'est bon normalement ni san se ka bɔ i bɛ jɔ dɛ mais san fitinin dɔw bɛ yen nɔ i bɛ se k'i ka ci continuer quoi bon sɔngɔ cɛya tɛ o i yɛrɛ ka santé wa ou bien sɔngɔ cɛya de hali fɛn minnu bɛ yen n'a b'olu protéger c'est ça qui est bon an ka ɲi ka san pour nous protéger normalement fo ni waritigi fɛn bɛɛ bɛ capacité ko la dɛ ni waritigi i tɛ se ka san bon a kɔni prix man ca ne ɲɛkɔrɔ moi ne filɛ ka san 3000 francs ça c'est rien ni a ko i ka ko wɛrɛ sɔrɔ o kunna dun hali ka da i ka téléphone ma ni ji donna a kɔnɔ san tan dɔnniya sanji minɛ mana feereli la Aruna Jabi bɛ nin baara in dɔn kosɛbɛ o mana a bɛ vraiment bɛ se ka fɔ nin waati na a bɛ san bon a qualité bɛ bɛ dɔw bɛ 2000 dɔw bɛ 3000 dɔw bɛ 1600 o blouson ba ninnu b'olu di mɔgɔw ma 3000 i bɛ mɔgɔ caman bɛ yen bon moment nin na waati dɔ la 4000 2005 n'o tɛ waati dɔ tɛmɛna yɛrɛ bɛ se ka feere fɔ 500 par jour bon blouson b'a la complément b'a la mais min ka di mɔgɔ yɛrɛ kosɛbɛ o ye complément de ye parce que i bɛ se k'i to moto kan i b'ale don i tɛ ɲigi mais blouson in ale bɛ sanfɛla dɔrɔn de datugu a tɛ se senyanfan ninnu pantalon ninnu i b'a sɔrɔ a b'u ɲigi i m'a ye o blouson ninnu yɛrɛ dabɔra min kama kosɛbɛ o ye musow de ye n'u bɛ taa na san na u bɛ se k'a dɔn ni den b'u kɔnɔ u b'a bila den kan dɔrɔn feerelikɛla dɔw fana bolo sanji minɛ fini bɛ mototigiw de nafa kosɛbɛ alhamdulillah an kɔni an bɛ la tɛmɛ an bɛ k'an garisɛgɛ sɔrɔ voilà bon an ka client fanba kɔni ye mototigiw ani sennamamɔgɔw olu kɔni an ka client fanbaw ye quoi bon don bɛɛ n'a garisɛgɛ de don voilà don bɛɛ n'a garisɛgɛ de don mɔgɔ tɛ se k'a fɔ ko don o don ko n bɛna hakɛ in feere don dɔ bɛ k'a la yɛrɛ i tɛ foyi feere mais ni sugu k'a bɛ ja i bɛ caman feere bon gɛlɛya mun b'a la o ye san ka nabaliya ni san kɔni jɔra dɔrɔn ale marché bɛ sumaya mais a tant que ni san kɔni bɛ ka na kɔni a ka ca Ala fɛ caman bɛ sɔrɔ samiya banna ka mana tɔ to i bolo dɔ i b'a garder fɔ samiya wɛrɛ parce que ale ka marché ye samiya waati de a tɛ foyi k'a la a tɛ tiɲɛ dɔw ka fɔ la ka kɛ ni samiya wagati ye sanji minɛ fini feerelibagaw bɛ dɔ fara u ka fɛnw kan bon samiya de b'a to a da bɛ gɛlɛya ni samiya tɛ yen mana tɛ don mais bon samiya la a da bɛ gɛlɛya bon an b'a ta yɔrɔ min na samiya la a da bɛ gɛlɛya mais bon ni samiya yɛrɛ tɛ yen an t'a feere ka ca kosɛbɛ fɛnɛ an b'a ta 100 €, an b'a feere 1000 bon o bɛ ɲɔgɔn ɲɛ nin qualité bɛ yen nɔ o bɛ ta fɔ 1000 ni 100 € la puis an fana bɛ feere 2000 bon mɔgɔ bɛɛ bɛ sanni k'an fɛ yan nɔ birikɔnɔ mɔgɔw bɛ sanni kɛ dɔw yɛrɛ service mɔgɔ dɔw bɛ na olu n'u ka service la mɔgɔ bɛɛ t'a san mais hali o don an den 11 feere yan nɔ dɔw ma yan nɔ i ma bon et puis genre tellement tigiw fana b'a san a ko ka ca i ma mois de août yɛrɛ la an filɛ mois min na ni tantôt mois de août la a bɛ san heure bɛɛ sɔgɔmada fɛ ni heure comme ça heure bɛɛ hali wula fɛ a bɛ sa tout de suite aw bɔra yan nɔ dɔ sara i ma voilà san tɛ jɔ quoi i ma heure bɛɛ san mɛna hali n'o y'a sɔrɔ dɔw bɛ sanji minɛ mana san dɔw fana y'a jira k'a fɔ k'olu t'a san ka da u hakilinaw kan ma san foyi la parce que a bɛɛ ye kelen ne bolo quoi a tɛ fɛn tiɲɛ ne quoi hali n'a tɛ ne bolo a tɛ fɛn tiɲɛ quoi bon ni san nana gan jɔ yɔrɔ min na kɔni bon n'a fanga ka bon n bɛ n jɔ n'a fanga ka bon ne bɛ se ka boli a kɔrɔ n bɛ boli bon fɛn kelen min ka gɛlɛn ne ma dɔrɔn n'a kɔni bɛ ne bolo mun ka gɛlɛn ne ma o ye ne yɛrɛ ka portable ani dossier minnu bɛ n kunna dɔrɔn a banna ni ne sera k'o bila mana kɔnɔ ka ban
parce que mana bɛ n kunna yan nɔ quoi ni n'o bila mana kɔnɔ ka ban ne bɛ boli foyi a tɛ foyi kɛ n na wari caya tɛ alhamdulilah se kɔni bɛ n kan sisan mais n bɛ fɛ ka f'i ɲɛna quoi ne y'a don ne ma don a tɛ foyi de tiɲɛ ne bɛ boli san kɔrɔ en un mois a tɛ foyi kɛ n na. Samiya wagati la sanjiminɛ fini nafa tɛ se ka fɔ ka ban jamanadenw fɛ ka d'a kan a b'a to an tɛ ɲigi wa an ka ciw tɛ lasa wa wagati kɛrɛnkɛrɛnnen fana don a feerekɛlaw bolo yaasa u ka se k'u dahirimɛ sɔrɔ. Sɛ jenini feereli an ka restaurant na ani an ka siradaw la o kɔni bɛ Bamakɔ fan bɛɛ an bɛ don min na i ko bi maa caman bɛ a feereli kɛ ka da a tɔnɔ kan. Zainab Asko Fare taara munumunu a feerebaga dɔw kɔrɔ an ka jɛ an ka sɔrɔlenw lajɛ. Sɛ jenini feerebagaw cayalen no an ka fabaw kɔnɔ sabula a feerekɛlaw bɛ tɔnɔ caman sɔrɔ a la u bɛ kɛ siradaw la sugu kɔnɔnaw la ni yɔrɔ ninnu ye yɔrɔ ye i bɛ sɛ jenini sɔrɔ yɔrɔ minnu na ka caya. An ka se ni waati yɛrɛ la marché sumara dɔɔni sinon an ta san kalo 12 don don tɛ ko baara kɛ dogo don ale dimanche bɛ baara kɛ bon an bɛ se de kɛ tɔw se n'an ta bɛ daminɛ 800 tilancɛ 400 200 an kɔni fɛ n'an mana daminɛ 14 heures ka ban fo ka taa se 2 heures ma mɔgɔw bɛ na bon a marché ka fisa i ta dɔɔni dɔɔni fɛn bɛɛ gɛlɛyalen don mayonnaise ninnu i ɲɛ bɛ tabala fɛn fɛn a bɛɛ gɛlɛyalen don dɔ farala a bɛɛ prix kan a bɛɛ gɛlɛyalen don an bɛ fɛn fɛn sɔrɔ fɔlɔ 400 sa bɛ n'i ma 600 bɔ i t'a sɔrɔ. Sɛ jenini sɔngɔ bɛ dépend hakɛ mun ka di ye ni samiya waati la hali ni n'a y'a sɔrɔ a feerekɛlaw b'u ka tɔnɔ sɔrɔ tile la o n'a ta bɛɛ degun dɔw b'u kan. Wari ɲini ye n bɛ wari ɲini na ne ka wari tɛ ɲini ni n ka se ka n yɛrɛ sɔrɔ cɛ yɛrɛ la a ye nafa caman kɛ ne la parce que a ye ne sutura ne ye nafolo sɔrɔ ne bɛ balo a bɛ daminɛ 200 don ka taa fo 800 samaya mais a bɛ baasi kɛ la sisan ni san jiginna dɔrɔn bɛ n ka minɛn ci parce que ga tɛ ne ma ga jɔ fɔlɔ ga tɛ ne bolo. Ka da a ja a n'a timiya kan sɛ jenini ye maaw dɔw ka dumuni kanunen ye. K'a sɛ ka di wa fana a bɛ mɔ fana ne y'a san 400 ta fila ne y'o de san u jɛlen no wa fana u ka baara ka ɲi fana a lasagolen no ka ɲa fana i ma ye wa lasago ka ɲa ka kɛ hali ɲɔnɔ kɔnɔ ka tila ka kɛ mana kɔnɔna la k'a labɛn k'a d'i ma. Sɛ jenini feereli cayalen don Bamako ka da a ja ani a sɔngɔ damatɛmɛ ja kan. Ka fintigilakaw bila ka taa Niger jamana kan yaasa ka camancɛ fanga maaw bɔ yen o de ye CEDEAO hakilina ye halisa o de ye hukumu kɔnɔna na farafina worodugu yanfan jamana ɲɛmaw ye fara ɲɔgɔn kan kɛ u ti kalo tile 17 ka taa bila tile 18 na san 2023 yaasa ka hakilina falen kɛ Niger ka ko la u ka ni sigi ka fɔ ninnu wolola jumɛn na Abdoulaye Maïga an ka jɛkale ka resi lajɛ. K'a ta alamisa don u ti kalo tile 17 ka taa bila jumadon na utukalo tile 18 CEDEAO fara ɲɔgɔn kan jɛkulu finitigilakaw ye ɲɔgɔn ye ba kɛ Accra Ghana mara la walasa ka kuma fɛɛrɛ labanw kan o mina min ta walasa ka taa kɛlɛ la Niger ni CEDEAO ka yamaruya ye. Finitigilaka nu ka taa kɛlɛ la Niger o ye fɛɛrɛ laban ye CEDEAO ye min ta walasa Bazoum se ka segin a nɔ na cogo min na fanga la. Nka sani a ka se finitigilaka nu ka tagali la kɛlɛ la Niger fo ka bɛn siraw dayɛlɛlen don u ni Niger finitigilaka nu ni ɲɔgɔn cɛ. Jamana caman bɛ minnu y'a yira k'u ma sɔn CEDEAO ka finitigilakaw labɔ ka taa kɛlɛ la Niger walasa ka fɛɛrɛ sɔrɔ u ka nin ko in na cogo min na. O jamana ninnu dɔ ye Mali, Burkina Faso, Algérie, Guinée Conakry o n'a ɲɔgɔnna caman. Union africaine n'ale ye farafina fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba ye ale fana y'a yira lajɛ dɔ senfɛ Éthiopie dɔgɔkun tɛmɛnenw na k'ale fana ma diya n'a ye CEDEAO ka kɛlɛkɛdenw labɔ ka taa n'u ye Niger walasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ u ka nin ko in na cogo min na. Wa kabini Mohamed Bazoum ka fanga dafirila finitigilakaw fɛ juillet kalo 28 san 2023 CEDEAO jɛkulu ye sira caman ta walasa u ni finitigilaka minnu bɛ Niger sisan u bɛ se ka bɛn fɔ la cogo min na min bɛ kɛ sababu ye Mohamed Bazoum ka fanga bɛ segin a nɔ na cogo min na. Nka CEDEAO ka nin laɲini bɛ sɔn ka gɛlɛya ka d'a kan finitigilaka minnu bɛ yen sisan u ko minɛko jɔnjɔn b'u bolo Mohamed Bazoum kan min b'a yira ko jamana janfanbaga don. O kɛra kuma ye min ma bɛn CEDEAO ma ni a bɔra o yɔrɔnin bɛɛ ka kuma. An bɛ waati min na CEDEAO b'a ka laɲini laban in kan ni o de ye ka finitigilakaw labɔ ka taa fanga bosi Niger finitigilakaw na walasa Mohamed Bazoum se ka segin a nɔ na cogo min na. Boxe ye farikolo ɲɛnajɛ ye mun bɛ kɛ kabini waati jan nka a kun lakodɔnnen tɛ maaw fɛ an bɛ don min na i ko bi ni farikolo ɲɛnajɛ in kanunen don kosɛbɛ maaw fɛ an ka jɛ an ka Jaminatu Kote ka sɔrɔlenw lajɛ.
Borokuru fili ni ale boxie o ye farikolo ɲɛnajɛ mun bɛ kɛ ni bolo ye nka a bɛ kɛ waati min na o b'a sɔrɔ bolo la tangalen no ni ganw ye. Ni farikolo ɲɛnajɛ in bɛ nafa caman ni ɲɛ hakili ta fan fɛ farikolo ta fan fɛ wa a bɛ farikolo bɛɛ la baara. Borokuru fili suguyaw ka ca i n'a fɔ king boxi, full contact olu n'u ɲɔgɔnna caman. Club Dojo Kampara ni ale bɛ Bamakɔkaw fɛ Jukɔrɔni para la olu maaw ma to kɔ ni borokuru fili na ni o ye farikolo ɲɛnajɛ ye. Bon, centre ni club Dojo Kampara ni club Dojo Kampara club kura de do. Ama koma caman yɛrɛ kɛ an ye koma kelen dɔrɔn de kɛ parce que club dayɛlɛla à peu près 100 fila 101 dɔɔni club dayɛlɛla. Donc an bɛ ka essayer ka champion préparer mais match dɔ tɛmɛna an ye mɔgɔ fila sɔrɔ an y'olu présenter. Maintenant sisan comme koma caman tɛ yen donc an tɛ ka se k'an ka mɔgɔw lajɛ o bɛ ɲa min ma an kɔni bɛ ka mɔgɔw dilan yani kɔmaw ka se ka sɔrɔ n'Ala sɔnna. Kampara maaw ka karamɔgɔ ka fɔ la fɛn dɔw bɛ bolokuru fili la o mun bɛ danfara kɛ ani farikolo ɲɛnajɛ tɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Bɛrɛ t'o ni ɲɔgɔn cɛ mais boxu kɔni ye min ye a ka gɛlɛn gɛlɛya dan parce que kɔma la tiɲɛ yɛrɛ la gɛlɛya b'a kɔnɔ o de kosɔn an ka entraînement kulon t'a la n'an ma entraînement kɛ an b'a kɛ ni sɛbɛ ye an se ka kulon ka entraînement na parce que match kɔnɔna na gɛlɛya caman b'a kɔnɔ donc n'i bɛ fɛ ka mɔgɔ dilan pour que a ka kɔma kɛ f'i ka dilan yɛrɛ de ka ɲa voilà o danfara bɛ se ka y'a ni tɔw cɛ dɔɔni na. No o y'a sɔrɔ farikolo ɲɛnajɛ suguya ka ca maa dɔw ye boxi de sugandi. Ne y'a suganti ka boxe kɛ parce que ne yɛrɛ fa tun b'a kɛ. Il était champion national du Mali 1960. Bon au début a kuma ne yɛrɛ parce que balontan de ka di ne ye. Bon a diyara n ye quoi a kɛra fɛn ye a kanu donna n na donc n nana n wulila ka yɔrɔ ɲini donc n nana Kampala kɔnɔ yan ko bon ko alhamdulilah boxe bɛ kɛ yan donc n ko bon n nana n tɔgɔ sɛbɛn. Bon n bɛ san kelen dɔɔni ye quoi n bɛ 2 ans sɔrɔ fɔlɔ mais alhamdulilah ko bɛ ka ɲɛ dɔɔni quoi. A nafaw tɛmɛlen kɔ kɛnɛyako ta fan fɛ bolokuru fili ni o ye boxi ye o ye maa dɔw nin kan fɛn de ye. Mali la yan a bɛ kɛ kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sifinnakaw fɛ. Sisan jamana kɔnɔ kunnafoniw a n'a kɔkan kunnafoniw bɛna lase aw ma teliya la Fatumata Amadu Tarawele fɛ. Jamana kɔnɔ kibaru Tombouctou gouverneur ni ale Bakun Kante ye ale ni an ka ministre min ka baara ɲɛsinnen no kalanko ma ni ale Amadou Si Savani ye olu ye ɲɔgɔn ye kɛ jumadon août kalo tile 18 san 2023 wa ɲɔgɔn ye kumaw bolila fɛn caman kan i n'a fɔ gɛlɛya min bɛ kalan ta fan fɛ Tombouctou mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Raourous ministre y'a yira k'a fɔ k'a nisɔndiyara nin ko la Dr Si Savani y'a yira k'a fɔ k'a bɛna hakili to gouverneur ka kuma ninnu na. An ta Senegalkaw fɛ a ka minɛli kɔfɛ kabi juillet kalo tile 28 san 2023 Ousmane Sonko y'a yira k'a fɔ k'ale kɔni tɛna dumuni ni ji kɛ tuguni a tora o cogo la fo ka taa se tile 18 ma o min kɛra sababu ye n'a degunna kosɛbɛ ni u y'a cɛ ka taa n'a ye Dakar kɛnɛyasoba la araba su ka dugu jɛ alamisa la août kalo tile 17 san 2023 ni laseli ninnu kɛra a ka parti bureau ba fɛ ni o ye Patriote africain du Sénégal pour le travail, l'éthique et la fraternité ye. Chine jamana ɲɛma ni o ye Xi Jinping ye ale kan ka taa Afrique du Sud kaw fɛ yen nɔ dɔgɔkun nata la baaraɲɔgɔnya hukumu kɔnɔna la ani a bɛna sen don sommet BRICS baaraw la. Ni laseli ninnu kɛra Chine ministre min ka baara ɲɛsinnen don u ka jamana cɛko ani jamana wɛrɛ cɛkow ma jumadon août kalo tile 18 san 2023. Jumadon août kalo tile 18 san 2023 Russie y'a yira k'a fɔ k'a ni Chine jamana bɛna fara ɲɔgɔn kan ka kɔgɔji labaara min bɛ u ka fanfɛla la yaasa k'u ka feerefɛnw an'u ka sanfɛnw don lafiya la. Nin kuma ninnu lasera Russie minisiri fɛ min ka baara ɲɛsinnen don lakana kow ma. An balima Actuel Media jabaranin filɛbagaw ni ne bɛ dan siri an ka bi dɔgɔkun kibaru la an b'a fɔ o la k'aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. K'i da timiya k'i kan sumaya minfɛn ko ale ni dumunifɛn ko la Speed Distribution nana an bɛɛ lajɛlen ni lafiyali kama ni boisson barika macaroni barika fo ka taa se corne beef barika ma o n'a ɲɔgɔnna caman wa a bɛ sɔrɔ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na ala la Speed Distribution e nali kɛra o ma hɛrɛ ye. K'i fari foni k'i hakili lafiya gɛrɛnw na kungokɛyɔrɔw la o mana kɛ fara ɲɔgɔn kan fɛn o fɛn a y'aw taamaɲɔgɔn kɛ T-Aja ye. T-Aja ale bɛ sɔrɔ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na
nga k'i kɔn ka fa ale la sa sɔrɔ yɔrɔ kelen pewu Bamako suguba kɔnɔ immeuble Kantao butigi numéro 2 na Edikaran kɔnɔna la yaasa ka ninnu lasɔrɔ a b'u ka nɛgɛjuru sira banba n'o de ye 94 51 16 94 te aja e nana k'an far'u foni ni k'an ka barow diyan bolo. CJT vous a été présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, le CNAM INTEC, spécialisé dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise. Nous sommes à Badialan 2, immeuble ex-cinéma ABC.